Idoué, ça va? Oui, ça va. Idoué, ne voulait cliquer en direct de la carte d'icône. Bébé, à dire. Eh, ayi, quand on fait ça. Quand on kuma fɔ ne ɲɛna. Madame, yɔrɔ ne bɛ yɔrɔ min na sisan. Ne t'a dɔn ne bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn kɛ. Cogo di tan? Ɲɛnamaya yɛrɛ nege fosi tɛ ne la tuguni. Quand on kuma fɔ ne ye bébé. Madame, e b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ e de fɛ. Wa I kɛra ne fɛ fana. Ne yɛrɛ b'o dɔn. A ma se kuma yɛrɛ ma. N bɛna kuma min f'i ye. A ka di n ye I k'a faamu ni hakili ye. F'i ka dɔn k'a fɔ ko Ala bɛ kanu da mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka a tɛ furu latigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. I jɔ fɔlɔ dɛ, ne tulo t'a la ka ɲɛ. Ne tulo t'a la ka ɲɛ, e ka kuma ka ɲɛ. I ko mun? K'Ala bɛ se ka kanu da mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ ko furu ma da u ɲɔgɔn cɛ, o bɛ se ka kɛ cogo di? Awɔ. Kuma ka ɲɛ. Kuma dɔw la maaninfinw b'u ta la. Ala yɛrɛ b'a ta la. O ye lɛgɛsɛ ye. I bɛ ko dɔ laɲini Ala fɛ. A t'a latigɛ I ye. O ye tiɲɛ ye. Mais a mana kɛ a bɛ dig'an na. An t'a dɔn k'a fɔ kun kunna a m'a latigɛ. O ye tiɲɛ ye. Mais Ala ko n'i ye ko min laɲini a b'o de latigɛ i ye. Adamu, ne ka ɲɛnamaya la ne ma d'a la fiyewu n'a y'a sɔrɔ ne bɛ se ka kɛ muso wɛrɛ fɛ ka tɛmɛ e Adamu kan. O ma se fɔli ma sa, ne yɛrɛ b'o dɔn. O ma se fɔli ma, ne yɛrɛ b'o dɔn. I bɛ ne fɛ, ne yɛrɛ b'i fɛ. Adamu, n b'a ɲini I fɛ depuis ni ne ye ɲɔgɔn dɔn don min fo ka na se bi ma ne ye ko o ko k'i la n'a digir'i la n b'a ɲini I fɛ I ka yafa n ma. I bi I ma foyi kɛ ne la sa. Mɔgɔw ni kanu cɛ kɔni fɛn caman bɛ se ka tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ. Ne bɔra I ma foyi kɛ ne la wa I ka fɛn bɛɛ bɛ kun ne la fana. I ma foyi kɛ ne la wa ne yafara I ma fana. E bɛ se ka ko kɛ ne la ko bɛ jigin ne la cogo di? Ne yafara I ma. Mais I bɛ ka kuma minnu fɔ o bɛ ka ne ja tigɛ fɔlɔ dɛ. I bɛ fɛ ka mun de fɔ? Adamu, ne fa ye muso dɔ furu ka di ne ma. Como? Sabali. N lamɛn a kɛra cogo min na n bɛna a ɲɛf'i ye. A bɔra ni muso in ye village la de ko a balimakɛ den o y'a furusiri n'a fɛn bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ ne tɛ fosi kalama. Bro, e bɛ sunɔgɔ de la o. Ayi, I dan se quoi? Ça va. Minɛnw bila sigi. Kurun ta ka na. Kɛra sigi. Fatuma I sɛgɛnna dɛ. Yɔrɔ ka jan dɔɔnin koyi. A ka jan yɛrɛ de koyi. Ale bɔra min bɔ? A bɔra an ka village la kɛ. E t'a dɔn de? Non, ne tɛ nin dɔn dɛ. Ne ma deli ka se village la koyi. Dirisa ka Fatuma min fɔ n k'o de ye nin ye. I dɔgɔkɛ Dirisa? Awɔ kɛ. Fatuma de ye nin ye, a denmuso in de ye nin ye. Somɔgɔw bɛ di? Yan yɔrɔ mɔgɔ bɛɛ? Kɔri baasi tɛ yen? An fa dun baasi t'a la kɔni? Ok. Fatuma I cɛ de ye nin ye. A bɛ k'i fo k'i danse. Ninnu tɛ danse mɛn koyi. I b'a fɔ a ni cɛ de. Ne m'a ni faamu dɛ. A cɛ ne ye cogo di? Ne fɔra ko ne dɔgɔnin de don. Ayi I dɔgɔnin tɛ dɛ. Ne tun m'a fɔ I k'a fɔ n ko n bɛ k'a ɲini furu la. Ne y'a fɔ I ba ye a m'a fɔ I ye o. Ayi dɛ. N'o bɛ kɛ cogo di? O bɛ kɛ cogo di wa? Bon, I bɛ se ka muso ɲini ne ye k'a sɔrɔ e ma fɛn fɔ ne ye. U nana bali ne la de. Ne ko a ma n ko n tɛ muso in fɛ. Mais nin y'anw ka du laada de ye. Denkɛ I fa de bɛ muso ɲini ka d'i ma. N denkɛ I baw dira ma a ma fɔ anw ye koyi.
anw faw fana ye a ɲini ka na di anw sigilen de ma nin ye bamanan laada de ye yan koyi nin ye kɔrɔlen de ye yan i y'a faamu maa ni muso yɛrɛ a ti ɲɔgɔn ye ni kɔɲɔ don tɛ an ye kɔɲɔ kɛ village la yen ni u y'a di ka na ko ka na a di ma i k'a minɛ i tɛgɛ fila la o tɛ se ka kɛ cogo si la e bɛ k'o min fɔ o ye fɔlɔ ko de ye wa o ye village ko de ye bon e bɛ ɲinɛ min kɔ n ko an bɛ Bamakɔ de an bɛ duguba de kɔnɔ Mura i wolola ne tɛgɛ kɔnɔ yan e bɛ n'a fɔ k'i bɛ duguba sariyaw de fɔ ne ye o Burama n'i kɔni y'i jigɛ Fatuma ka ko la n b'i haramuya dɛ wa kana to ka nin kuma sugu ninnu fɔ sa e yɛrɛ bɛ se ka taa muso ɲini ne ye cogo di k'a sɔrɔ e ma ne ɲininka ne ko o ma i ma f'i fa ɲɛna k'i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n ko ne ni dɔ kelen don k'an kan di ɲɔgɔn ma t'a fɔ a ye k'a fɔ k'i fa ye muso d'i ma muso min maralen don koyi an bɛ muso maralenw de kɔ koyi mara bɛ ninnu ka so de bonya bɛ ninnu ka so yɛrɛdɔn bɛ ninnu ka so ayi bon ne kɔni tɛ nin fɛ cogo si la wa n tɛ se ka kɛ ne muso ye dɛ aw bɔra n'a ye yɔrɔ min na aw bɛ segin ka taa n'a ye Burama kɔri fa tɛ fɛ ka wuli e la ba taara maa bilali tɛmɛ i k'a ka sagosiw ta ka bila so kɔnɔ i teliya jɔn ka so kɔnɔ jɔn ka so kɔnɔ wa e ka so kɔnɔ kɛ bon sabali sa kana sɔn nin ko ninnu ma Burama i y'a dɔn i fa tɛ ɲɛ sa dɛ o tɛ e fa kɔni tɛ ne ye o n'i ka wuli depuis ɲɛ b'i la e bɛ n'a fɔ k'i bɛ anw ka laada de bɔ a cogoya la i ba nana di ne ma don min na o don de ye ne n'a ye ɲɔgɔn ye koyi ne tun t'a dɔn a tun tɛ n dɔn k'e bɛ n'a fɔ k'e bɛ na anw ka o sariya wuli fa b'i la o fa tuma i cɛ don u ka faamuya de ka dɔgɔ awɔ ne y'a fɔ a ye mais an ka du laada de ye nin ye o tɛ se ka kɛ o laada o ma e fa de bɛna muso in furu wa e fa tɛna muso in furu e de bɛna furu wa muso min ka di ye an tɛ fɔlɔ tile la koyi an bɛ sisan tile la muso min ka di ye i b'o de furu o bɛ se ka kɛ cogo di k'e fa ye muso de ma e fa ye muso de ma k'e ye minnu furu o tɛ se ka kɛ o i ma ka ɲa ne m'a faamuya ka ɲa ma chérie i b'a dɔn ne ye n bamuso in na ne fa ko ne ma ko ne ba ka furu de b'a da fɛ Koko. Hey. E bɛ ka taa min? Ba de ko ne kana so kɔnɔ. Ne min f'i ye i tulo dayɛlɛ ka lamɛn très bien n bɛ ka kuma min f'i ye a ka don a kana bɔ yan fɛ dɛ n'a fɔra e bɛ se ka kɛ ne muso ye e bɛ dɔw la ko ya bi ka digi n bolo la koyi hey e yɛrɛ lajɛ fɔlɔ n bɛ kuma kelen de f'i ye i bɔra yɔrɔ min na i ka segin ka taa yen o de da ka di la n tɛ se ka n fa dalakan sɔsɔ mais n bɛ min kɛ la n b'a dɔn hali n'i sugo la k'i bɛna si ne de fɛ yen n b'i faga i tulo bɛ na taga sisan i k'a fɔ buwa ye ko e de tun k'i bɛ furu in na k'i t'a la muso bɛ ne bolo yan i y'a faamu ni saya de ka di ye i bɛ sɔn furu in ma tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ yafama Fatuma a kɛra cogo di Burake mun kɛra i da de sa mun kɛra i denkɛ bɛ ka ko bɛ da ne kan a bɛ ka ne nɛni ka ne dɔgɔya k'ale tɛ ne fɛ
Ko ne bɔra yɔrɔ min na ko ne ka segin ten ne y'a dɔn ko jagoya furu de don furu min ma siri fɔlɔ ne bɛ ka tɔɔrɔ hali ka ne bila ne ka taa dugu la. Darisa fa de b'a la wa bra Ibrahima a ko k'ale yɛrɛ de nin tɛ ne fɛ k'ale yɛrɛ de nin tɛ ne fɛ. k'ale nin tɛ fɛ wa est ce que Burama kunkolo ka ɲi dɔgɔyama tɛ dɔgɔyama tɛ ka min na ne ka furakɛ. e ka sabali bali ba wale ne bɛ taa so ne bɛ taa dugu la ne bɛ taa dugu la ne bɛ taa dugu la Aïssa i da de ne bɛ segin so. o kuma sabali sa e bɛ ne de lajɛ koyi i tɛ Burama lajɛ koyi kana Burama ka kokɛta in lajɛ kaba fitinin nin ko kunda ninnu de ka d'a ye hali ni ko ka d'a ye a t'a yira i la koyi Burama bɛ ten kaba fitinin nin b'a jogo la i y'a faamu i sigi n bɛ kuma a fɛ taa so kɔnɔ i da de kana fɔ n'a ma ɲa min ko wale ne bɛ duguba to yen n bɛ taa dugu la. kana kɛ ten e nana cogoya min e b'o dɔn ne b'o dɔn han i da de sa i da de i ɲɛji cɛ ayi sabali kana kɛ kasi kasi ma ɲi furumuso ma koyi sabali i da i ayi sigi n bɛ kuma a fɛ a b'i fɛ koyi Burama bɛ tan de hali ni ko ka di Bura ye a b'a kɛ i b'a fɔ ko i n'a fɔ ko man d'a ye i y'a mɛn i da de n bɛ kuma a fɛ maa lankolon don i y'a mɛn Bura i maa la Bura o kuma fa de b'e la wa a kɛra cogo di ou bien e kunkolo de man ɲi e bɛ se ka ne cɛkɔrɔbatɔ dalakan sɔsɔ cogo di mun kelen bɛ de tɛmɛna ni fa kuma cɛ a ko ne ye mun kɛ a ko e ye mun kɛ wa a kasibatɔ taara se ne ma k'e ko ko e t'a a t'e fɛ bon ne kɔni tɛ nin fɛ sa depuis a na don n ye mun f'i ye i ba fana dira aw ma tan de koyi kana fɔ k'i bɛ ne kumakan sɔsɔ dɛ ne to n danbe la i b'a fɛ wa i t'a fɛ de bon ne ni dɔ kɛlen don k'an kan di ɲɔgɔn ma sa ne b'a f'i ye k'a fɔ n ko k'i kana nin manamanakan ninnu fɔ ne ma maa lankolon ye i bɛna segin malo kɛnɛ kan wa n ka taa den ɲini village kɔnɔ ka n'o den ma duguba kɔnɔ yan i bɛ manamanakan fɔ n ye i tɛ cɛkɔrɔba to n danbe la hali maa tɛ fɛ k'i bugɔ e bɛ maa se bugɔli ma maa lankolon ye a ye fɔ tuma a to yen e k'a to yen bani n b'a ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ manamana ko ye e wolola don jumɛn k'e bɛ ne sɔsɔ fa b'i la o hali kala k'a wasi a k'a fɔ ye ko kala y'a wasi ne ma du in bila n b'i fa yan e tɛ ne dɔn i bɛ na n dɔn fa tuma wuli k'i sigi hali k'i ɲɛ ŋunu tigɛ a la n'a y'a ɲɛ ŋunu tigɛ la a fɔ n ye e bɔra furu nafolo sara kuma ma fa tuma n'a ye min gɛlɛya a fɔ n ye n bɛ kɛnɛ ma bɔnkɔrɔ wulu in n'a b'i kɔnɔ ko ni buwa ye nin bɛɛ kɛ ko halisa ko ne bɛ k'i fɛ de i m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ ne tɛ bɔ n dalakan kan i ma wuli ka bɔnkɔrɔ Burama. Mama. Ni su kolen na ni e tagatɔla ye min? N bɛna taa si n terikɛ dɔ fɛ yen. Burama wala. Waliden b'i kɔ so kɔnɔ yan. Segin ka t'i da. A kelen kana si dɛ. Mama, ne tɛ muso in fɛ. Wa ne n'a tɛ se ka si so kelen kɔnɔ. N'a ma ɲɛ k'a bɛ si ne fɛ yen, ne fana bɛ so bila de. Burama wala. Ne fililen ma de Burama.
mun na e bɛ nin kɛ ne la ma boy min kɛ e yɛrɛ b'a dɔn ka fɔ nin tɛ ko kɛta ye ne tɛ denmisɛnnin wɛrɛ o a bɛ ka min fɔ ko fɔlɔ tile la an tɛ fɔlɔ tile la dɛ droit bɛ ne bolo ne ka n diyaɲɛmuso de furu k'i diyaɲɛmuso wa e t'a kalama ko ne fana dir'i fa ma tan cogoya de la o tun ye aw ka tile de an bɛ don min na i ko bi o waati tɛmɛna ne tɛ muso in fɛ wa ne ni dɔ kan bɛ ɲɔgɔn bolo e burama kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ n b'i deli ne lajɛ i fa ko n'i ma kɛ nin muso in fɛ ko ne ka furu b'a da fɛ o tuma e bɛ ne ka furu sa yɔrɔ de fɛ a e bɛ ne ka furu sali de nɔfɛ a ma buwata o ye kuma dɔrɔn de ye ne ye kuma n'a fɛ a bɛ se ka sɔn i ta ma tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ muso in fɛ ne tɛ se ka si ne n'a tɛ se ka si so kelen kɔnɔ ayiwa n'a ma ɲɛ a kɛra tan ka ban muso kɔni nana i muso de don a lajɛ n balimamuso den de don ma ne t'a fɛ Burama a ka di ne ye i k'a lajɛ hali bi i ka gɛrɛ a la dɔɔni han a bɛ t'o la fɔ aw bɛ ɲɔgɔn kanu tin bɛ don ɲɔgɔn na a lajɛ bani ma i tɛ mɔgɔ fɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na tɛ dɛ foyi tɛ se k'a to i ka k'o tigi fɛ n b'i deli Burama sabali n'an ka taa kana nin kɛ n na ma n tɛ se ka ban i bolo mɛ tiɲɛ yɛrɛ la ala ko n ka cɛn fɔ n tɛ ni muso in tɛ se ka si so kelen ne lajɛ deni masaya la sabali n b'i deli n'an ka taa n b'i deli masaya kama a kɛ ne n'i ka deni masaya kama se tɛ ne ye Burama n b'i deli sabali n b'i deli n'an ka taa n b'i deli yɛrɛ de ne kɔni n bɛ si so mɛ min ye n'a tɛ si dilan kelen kan dɛ e ka na bani a bɛ ɲɛ o dɔɔni don i y'a mɛn han se wɛrɛ dun tɛ ne ye ne b'a ɲini e de fɛ i ka yafa n ma i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i bɛ se ka ayi sa bibi kana nin kuma fɔ ne ɲɛna sa kana o kuma fɔ ne ɲɛna bani mɛ choix tɛ n bolo o tuma na san joli ne bɛ kanu na cɛ joli bɔra ne nɔfɛ ne k'o cɛ bɛɛ to yen ko ne tɛ mɔgɔ foyi fɛ ni e tɛ n'a fɔra e ma ne sara ni foyi ye ko fo e somɔgɔ ye muso di e ma bibi i ye cɛ de koyi e fa bɛ se ka muso de ma e k'e tɛ se k'i ba o muso la i ye cɛ de i jɔ i cɛ la place la hali ni bɛ ne kɛ filanan i bɛ ne kɛ filanan de n tɛ dɔwɛrɛ f'i ma n bɛ da o kelen ma Adam Anso ma a dun kɛra cogo di Burama i kɔni ɲɛ b'i na a kɛra cogoya min na ɲɛ b'a la kɔni ma ne ma nin faamu dɛ mun de bɛ yen Burama kuma i muso fɛ dɛ i muso tɛ ne bonya daraka tɛ ko fɔ n ye kilela kɛrɛbɛ tɛ san ko ko surafana ne balo filɛ nin mun ba kabini e muso bɔra village la ka na fɔ bi a filila a yɛrɛ ma dɛ kuma a fɛ kuma caman nege tɛ ne la dɛ ma ni kɔni tɛ ne nɔ ye e mun nɔ tɛ e muso tɛ a han e muso don wa ou bien e muso tɛ depuis Fakuma na don ne y'a fɔ a ye muso in man di ne ye aw ye n diyagoya k'a di yan ko aw yɛrɛ balima dɔ den don ni Fakuma nana kɛ nin kɛ n'aw tilala k'a fɔ a b'o turu ta k'a da ne kun o fana ye binkani ye dɛ a nakun ye e de kama ye wa a nana e de ka furu la a diyara i ye o a ma diya i ye o i muso don n'i b'i muso mara i yɛrɛ kɛ cɛ ye dɛ i tulo bɛ n kan na n'i b'a mara a mara n'i t'a mara ne kana dɔgɔya dɛ n tɛ dɔgɔya dɛ kabini kelen ma e ka yafa ne ma Fakuma bɛ min kɛ ne yɛrɛ la
ne tɛ se ka n da waga k'a fɔ ne b'o fɔ yɛrɛ depuis muso in nana don min na a ma ne bonya hali tile kelen a bɛ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ da ne kan o y'i muso mara cogo de o y'i n'a cɛ de ni muso nana n'i y'a mara kan min kan a b'i minɛ o kan de kan Fakuma nana don min na e ma kow yira Fakuma la ni e kun ye ne yira Fakuma la ne y'i ba ye k'i fa yira Fakuma la k'i kantigɛda yira Fakuma la Fakuma bɛ ka ko min kɛ bi mais ne ma na n'a ye o e ma nana e b'o de fɔ ne ɲɛna e de muso tɛ a ne bɛ ka kuma de n'i ka kuma i muso fɛ ne b'i ɲininka Fakuma bɔra yɔrɔ min na jɔn nana ni Fakuma ye Fakuma nana e ka furu de la i ka furu la ma nin ko in ka nɔgɔ koyi aw de ye Fakuma di ne ma komi a ko bɛ tan a tɛ ka ne sago kɛ a tɛ ka aw yɛrɛ sago kɛ a bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ taa n'a ye a b'a d'a somɔgɔw ma a fa sa furu la an ka laada tɛ sɔn o ma dɛ Burama ayiwa Burama buwa ne buga yan ka di Fakuma ma ni Fakuma nana yɛlɛma aw yɛrɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ne t'a dɔn ne bɛna min fɔ dɛ vraiment min de don n'a bɛ se ka segin ka taa n'a ye k'a d'a somɔgɔw ma n'aw tɛ se k'o fana kɛ aw den yɛrɛ de don a bɛ kuma a fɛ ayi Burama i ye cɛ de i b'i muso mara de cɛ kan ka muso mara k'a jogo de don muso la ni muso nana ka furu yɔrɔ la e min ye cɛ ye i b'a yira la de karisa e ye ne muso de i kana dan sago i bɛ dan yan nɔ kana tɛmɛ yan kan n'a tɛmɛn'a kan i b'i cɛya jɔyɔrɔ de yira la ne y'a faamu cɛ ye muso e ye muso mara cɛ de i b'a mara de i y'a faamuya Fatuma tɛ taa yɔrɔ si nka a bɛ mara so in kɔnɔ de furuso o fana ye mara yɔrɔ dɔ ye den musomannin a bɛ mara a fa n'a ba fɛ yen nɔ nka n'a nana cɛlasigiyɔrɔ la e mun ye cɛ ye i fana b'i jogo de don a la o fana ye mara wɛrɛ de ye ni e dɛsɛr'o la ko a Fakuma bila ka taa Fatuma tɛ taa dɛ n'i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la i jɔ i jɔyɔrɔ la ne y'a faamu ne kɔni bɛ kuma a fɛ mɔgɔ min de don a tɛ ne ka kuma mɛn ni n tɛna n yɛrɛ faga ne kɔni bɛ kuma a fɛ n bɛ wuli fɔlɔ ne kɔni tɛ ka dumuni kɛ i t'a to n ka taa surafana dɔ ɲini ka na di ma n bɛ taa dugu kɔnɔ n bɛ dumuni dɔ ɲini ka na o t'a solution ye Fakuma bila a ka tobili kɛ ka di yan o t'a solution ye dɛ wa o tɛ laban n kɔni bɛ mun dɔ ye n tɛ kɛnɛma dumuni san fɛn fɛnɛ n y'a mɛn n bɛ kuma a fɛ n'i kɔni b'i jɔ i jɔyɔrɔ la i b'i danga sɔrɔ n y'a faamu Fakuma. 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 Namu burange namu. Ha, al bogo be nyegen kono fana. Ah, i fana sa. Ko di de? I cɛ ni. Ne ta yɔrɔ don ne a solila ka bɔ. A ma taa yɔrɔ fɛ yen wa? K'a taa yɔrɔ fɔ ne? Hey, kabako da. O donna kɛ denkura ye gɔyɔ la kɔni. Walima e y'a kalifa ne ma de. N burankɛ yɛrɛ b'i yɛrɛ kɛ komi a tɛ ko kalama yan. N'i tilara teminɛnw ta ka sigi n sigiyɔrɔ la i k'u ko i ka verre in sɛbɛkɔrɔ ko dɛ sabula nɔnɔ wulila a la denmisɛnninw. I y'a mɛn wa? Kabako. Denmisɛnnin minnu ye nɔnɔ wuli a la i tɛ taa fɔ k'olu denmisɛnninw k'a ko ka d'i ma. Ne ko n burankɛ o mun kelen de kama e tɛ se ka mɔgɔw to a kunsigi sumala de n burankɛ. E mɛ ba i bɛ bunahadamaden tɔɔrɔ sa. E bɛ bunahadamaden sɛgɛn kojugu. Mɔgɔ i tɛ nin ko dɔ la i tɛ bugɔ ko dɔ la nka i bɛ hakili sɔrɔ k'o dabila ten sa n burankɛ. I kun kɔrɔbayara ko sugu dɔw ma sa. E yɛrɛ k'a lajɛ ne bɛ ɲɛgɛn ko la ne bɛna tila nin na sa ne bɛna tila ka taa duguni tobi la. Ni midi fana y'a sɔrɔ o duguni ma sigi aw kɔrɔ a bɛ tila k'o kuma daminɛ curu cara curu cara curu cara i ni ma i ko fatɔ dunan dɔ. Fakuma kana kow kɛ ni dusu ye kow kɛ ni hakili ye o de cɛ ka ɲi. F'i k'a dɔn k'a fɔ ne den de ye koyi ne buramuso de ye ne denkɛ muso de ye koyi. Ala. Wa i tɛ kɛ foyi ye ni ne den tɛ. I y'a faamu. Bade o kuma in yɛrɛ de bila pewu. E den kɔni tɛ ne. Ne den ye ne e bɛ ka min kɛ ne na ba e t'a kɛ ne na. Mɔgɔ wɛrɛw ka nin kɛ ne na e k'a kɛlɛ kɛ nka e yɛrɛ k'a kɛ ne la. N'a fɔra ko maa tɛ ne to yen e ba fɛnɛ tɛ ne to yen o tuma na n bɛ n yɛrɛ kɛ cogo di n bɛna n ko min ka taa n ja min dun. Fakuma ne b'i ka hɛrɛ de fɛ koyi
furumusoya furu kɔrɔ ye jumɛn de baara tɛ wa ani maakɔrɔ ladon ala furu tɔnɔ tɛ dɔwɛrɛ ye maakɔrɔ ladon ko ba o la i na den sɔrɔ den min fana ni kɔrɔlen ladon f'i k'o de faamu nburange tɛ hali i k'o tu ka bɔ i da kɔnɔ furu fɔra nka k'i furu fana fara o fana ma fɔ dɛ n'a fɔra k'i muɲu kulo b'o la i b'i muɲu sani mago ɲɛdon cɛ nka k'i muɲu f'i ka sa muɲu fɔra muɲukominɛkɛ fana ma fɔ dɛ nburange aw ta in dama tɛmɛna sa ala boni wallahi e de ta dama tɛmɛna ne tɛ se Fatuma e ta in dama tɛmɛna nburange n ko n tɛ se anw y'a muɲu sago e tɛ dɔwɛrɛ ye anw den kɔ i b'i sagona kuma fɔ anw ma yan wa waati min ka di ye i bɛ dumuni tobi k'a sigi ne ni muso kɔrɔ an bɛ kuma o maakɔrɔ yɛrɛ ka dumuni kan ka tɛmɛ midi kan e bɛ dumuni sigi an kɔrɔ waati min e b'o dɔn ne yɛrɛ b'o dɔn maakɔrɔ ka dumuni man ka tɛmɛ midi kan munna e bɛna ne to n ka baara la ka tila ka ne bila baara wɛrɛ la n'i y'a dɔn k'i ka dumuni tɛ tɛmɛ midi kan kɛ i b'o fana fɔ o ka nɔgɔn koyi nburange wallahi o ka nɔgɔn n natɔla dɔ tigɛdɛgɛ de kɛ bi wuli ko kɛlɛ b'a jigin ka gamugu k'a la n'a b'a dun ten a k'a dun n'a t'a dun a k'a to yen o bɛ de ma koyi ne tɛ jabaji kɛ n tɛ jabaji kɛ ne cɛ ko ka tigɛdɛgɛ de kɛ n'aw ko k'a mɔ k'a d'aw ma joona heure jumɛn bɛ 10 heures tɛ a n m'a wuli ko kelen kɛ k'a jigin ka gamugu k'a la ka dama an ka fɔ ma kana gamugu yɛrɛ k'a la Fatuma kana ji yɛrɛ k'a la aw ja n yɛrɛ n bɛna kɔgɔ k'a la a ye mɔgɔw tɔɔrɔ wa mɔgɔw b'i bonya i k'i yɛrɛ bonya mɔgɔw bɛ bonya n cɛkɔrɔba bɛ kuma i fɛ i ɲɛ tɛ sijɛ la n kunkolo la bawo to sijɛ fɔ i denw ye koyi to f'i denw ye koyi kana ne sɛgɛn ka taa cɛkɔrɔba yɛrɛ kɛ i ɲɛ tɛ ne denmisɛnninw lafiyalen wallahi ne denkɛ don wallahi kana ne kɛ tɔgɔ di ka kuma la dɛ i ɲɔgɔnna nin n'i kana ne ka kuma kɛ tɔgɔ di ka kuma la i ɲɔgɔnna tɛ se ka ne dala minɛ dɛ nka ko n'a kɔrɔ kama ne b'i to yen o ko n'a kɔrɔ kelen yɛrɛ de kama ne fana bɛ k'e to yen koyi sinon n'a fɔra ko ne bɛ soli ka wuli ka n yɛrɛ fa aw ka dumuni tobili la ne b'o kɛ ko mun kɛra n cɛ yɛrɛ tɛ tɔɔrɔ min dan kan aw de b'o dan kan i bɛ k'a kɛ i ni cɛ de kama koyi anw to yen i nana sɔrɔ tobili bɛ kɛ du in kɔnɔ yan e nana sɔrɔ tobili bɛ kɛ a to yen maa ka lɔgɔbalen in a to yen koyi n'a danna aw ma wala an bɛ se ka dumuni kɛ aw de ko k'aw ti fa sufɛ dumuni tilelafɛ dumuni sɔgɔma dumuni Anu la bɔ waaw bro an ci awa an bara hakɛ to dɛ siège in ta i k'i sigi bisimila bro juguman tɛ koyi n buramuso ka kuma de don nin waati laban ninnu na ne tɛ ka foyi de faamuya Fatuma ka kow la o tuma e y'a fɔ a ye k'a fɔ k'a kana ne bonya de wa buwa i t'a fɔ astafurula ye ne ma n fa dɔgɔya ne bɛna muso de bila o ka n fa dɔgɔya ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn Fatuma mara dɛ kana kɛ n gɛrɛ k'i yɛrɛ furu fara koyi e ma kɛ ne ye dɛ kana to muso k'i mara dɛ i y'a mɛn wa Fatuma nana de e k'a mara i k'a kalan jogo min b'i la nka a yɛlɛmana dɛ Fatuma bɛ ɲini ka tɛgɛ da ne kulo kɔrɔ bi i si jɛtɔ ko in kɔni na ne t'a dɔn ne bɛna min fɔ tuguni dɛ sabula e de ye Fatuma choisi ka na Fatuma di ne ma ko i balimakɛ den de don ko ne tɛ muso foyi furu n'o tɛ bro Sɛba tɛ fɛnjugu ye k'a den kɔrɔ koyi Fatuma bɛ na du in kɔnɔ yan don min a kun tɛ tan koyi dennin bɛ maloya hali a tɛ se ka kuma maakɔrɔbaw fɛ nka o bilama o bɛ ɲini ka dɔn kɛ ne kuncɛ la e de sababu de y'a kɛ koyi i t'i ka mara cogo yɛlɛma wa ne kɔni tɛ sa ne yɛrɛ hakili la Fatuma ye e yɛrɛ den de ye donc i bɛ se k'a minɛ cogo min na k'a mara cogo min na i b'a mara ten n'i b'a dɔn k'a fɔ i tɛ se ka yɛlɛma don a ka kow la tuguni an tɛ filanan ta o la a n'a yɛrɛ dɔn dɛ a fɔ astafurula wa ne bɛ yɔrɔ min na sisan tiɲɛ yɛrɛ la ala fɔ an ka tiɲɛ fɔ muso fila furu fanga tɛ ne la vraiment n tɛ se muso fila kɔrɔ
n'a fɔra ne bɛ baara min na ne tɛ sara bɛrɛ sɔrɔ la o sara bɛ ka bɛn an ka dépenses ma n'i ye muso fila ta o ye kungo ye dɛ. Bro n'i tɛ se ka fila ta i jija i k'a yɛlɛma dɛ n'o tɛ an tɛ ɲa nin cogo la koyi n'i ye filanan ta sisan a tun b'a kun tile sisan a b'a yɛrɛ dɔn wari waa i dusukun de cɛ yɔrɔkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la dɛ n den ne kɔni b'o f'i ye. Bon aw b'aw ta de dɔn fɔ kuma bɛ ka min kɛ ne yɛrɛ la a tɛ se ka ɲɛfɔ n y'a faamu n bɛ kuma a fɛ. Kuma a fɛ dɛ awɔ taa i ka ci la n'o tɛ n'i degulen don bi dɛ n'a fɔra i den filan o kana maalankolonya k'i la a dusukasi bɛ k'u jɔn fɛ. Kɔkɛ i danse yɔrɔ ne y'a f'i ma i kana to k'a fɔ ne ma kɔkɛ. Kabako ne ko Burama e kun taara min ne o bɛ ɲɛ sira la. Ne ko i ye mun kɛ n fa ni ba la dɛ. E ma kuma fɔ a fɔcogo la a fɔ i fa ni ba ye mun kɛ ne na. Fakuma i tɛ sabali a mɛnna don o don n bɛ ka kangari de ye yɔrɔ i bilala ne la o ma kɛ problème ye mɔgɔ minnu kɛra i ka yan nali sababu ye i bɛ tila ka bila o la e t'a dɔn k'a fɔ k'i kan ka ne fa ni ba bonya dɛ. Ne ko Buramani e bolo ko mun de don de e bolo ko mun de don i ka ko kun tɛmɛ ka bɔ ne kan dɛ i ka ko kun ta ka bɔ ne kan dɛ e fa ni ba bɛ ka min kɛ ne na yan nɔ a jumɛn dogolen bɛ e la tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye naani tɛ naani ye o tɛ ka min da ne kan e yɛrɛ kɛrɛbɛ tɛ nin ye furukɛ yɛrɛ ɲuman ka baara kɛta i bɛ bɔ i t'i sara i furumuso la i bɛ ɲininka o la fana k'o t'i ɲɛ sira la e bɛna mun de fɔ ne ye. n bɛ n sara i la mun na ne bɛ k'o de f'i ye i bɛ yan k'a sababuya kɛ ne fa ni ba de bon donc i kan k'olu bonya n'i y'a ye i tɛ ka se k'olu bonya ça veut dire que i yɛrɛ i tun t'i fa ni ba bonya o de la i bɛ ne fa ni ba dɔn. Buramani a dabila nin yɔrɔnin ne yan Buramani n'i m'a dabila nin yɔrɔnin na n bɔra an ka dugu la kan to cogo min na n ma falen koyi Fakuma de don n ma changer fiyewu n'i ye ne fa ni ne ba tɔgɔ don i ka kuma la yan sisan an bɛ ɲɔgɔn faga da ɲɔgɔn na yan nɔ e fa ni ba bɛ ka min kɛ ne fa ni ne ba bɛ sɔn k'o kɛ waliden la awɔ i nana yan nɔ ne fa ni ne ba sababu de la ne bɛ si e fa ni ba de kɔfɛ yan Bura i b'o kuma cɛkisɛya kan fɔ yan de munna su kɔnɔ i t'o manamanakan fɔ hele sabali ne ye koyi ne tɛ se k'i ta muɲu ka tila k'i fa ni ba ta k'o da mun na i tɛna ne ka furusosigi kɛ n bolo jahanama ye i tulo bɛ n na wa. Wallahi ne tɛ jigin i la ne tɛna n yɛrɛ latiɲɛ i la nka i seere b'i yɛrɛ ye. O b'i yɛrɛ ye. hali mɔgɔ tɛ se k'a ka dumuni kɛ ka ɲɛ.